Zee, mo kɛra fama ye. Wallahi a kɛra fama ye Ka bali dɔrɔn ka na cun ka tantɔ. Wallahi ciw de tun cara ko n daga wuli. E kɔni e ka ci tɛ ban fama ye. I b'a dɔn ɲigi fo k'an ja tigɛ. C'est tellement que an famana. Tiɲɛ yɛrɛ la an famana yɛrɛ de. Ne tun mago jɔnjɔnba de tun b'e la. N ye kuma dɔ kɔni mɛn n bɛ fɛ k'o de ɲɛdɔn. O ye jumɛn ye? Ne bɛ fɛ k'a dɔn mun de b'i ni Ara cɛ. Non seulement fosi tɛ ne ni Ara cɛ. Yɔrɔ e kɔni bɔra ne ni Vɛrɛba ka ko kalama. Et puis i b'a dɔn fɛnɛ ko ni n'a farala a mɛnna. A bɛ Fanta de kunna k'a fɔ ko halisa ne ni Vɛrɛba bɛ ɲɔgɔn fɛ. Et puis o man tɔɔrɔ dɛ. O kɛlɛ kɛbaga ma taa kɛ diɲɛ mɔgɔ si ye dɛ fo Ara. Ayi o tɛ se ka kɛ. Ne cousin ko ne ma ko Ara dimi min sera ale ma k'a tun bɛ ɲini ka na ale bugɔ. O bɛ se ka kɛ cogo di? Ni ko wɛrɛ bɛ yen i t'a ɲɛfɔ. Ne b'a dimi kun dɔn. I b'a dɔn ne de ko n bɛ taa n karamada ni Laji. N ka kuma ni Ara ye. A ka bɔ ne ka sira la. Bon ka ne n'o to o kuma na dɔrɔn Fanta de taara ne ni Layi jɔlen sɔrɔ. A m'a ɲɛɲini yɛrɛ k'a kɛ pɛrɛn-pɛrɛn ni wowo ci ye pour que ne fɛnɛ k'an dimi bɔ. Ne fɛnɛ tagatɔla ne ko Layi ma n ko bébé n ko après tu me fais signe k'an bolo maga Layi la. O fɛnɛ ma se ka ku ale fɛnɛ fana musoba in kɔnɔ dɛ. A taara o fɔ Ara ye. Donc Ara o de kɛlen bɛ ka fa don a la de k'a caw caw. Mais n b'a yira nin na kɛ cɛ ko kana ka kɛ cogo min n b'a ɲɛ yira Ara la. Ara tɛ ne don halisa mais a bɛ na ne don. Sinon foyi tɛ ne ni Layi cɛ. N terinin i fɛnɛ ye nin juguya dɛ. O tuma na mun de b'a yira sisan nɔ ninnu na ko fɛn tɛ e ni Layi cɛ. Wallahi hali n'i ye nin kɛ ne ye a bɛ ko dɔ de yira ne la ko fɛn bɛ n'a tigi ni ɲɔgɔn cɛ. O tuma na mun de kɛra Layi la o wagati? Ale colola de. On dirait k'i b'a fɔ ko farakuru jɔlen. Layi kirina pewu. Parce que ne tun ma n'o kuma na. Mais de fait que ne balila ka sujet yɛlɛma dɔrɔn a ma se ka foyi de faamu. Ara de ni n ka cɛko ka bon cogo min na ka ne ni Layi to teriya la a ye min da ne yɛrɛ kan kabako de don. Dagawuli e k'i kɛ pewu. Mais Zeyina parce que e ta n'i y'a ye a seginna k'a kɛ ne na c'est parce que e ta jara de. Ne ta in t'i diya o. I b'a sɔrɔ a y'a daminɛ dɔrɔn e Layi ye k'a to yen. Ne tɛ n ta in kɛ ten o. Ne bɛ Ara la traumatiser de k'a sɔrɔ fosi tɛ yen nɔ. Layi yɛrɛ bɔra ne fɛ yen nɔ a ka intervention na ne ko a ma n ko nin y'an muso damaw de ka kɛlɛ ye quoi. N k'a ka hakili latigɛ. N ko ni n ye baara d'a kan n bɛ jinɛ yira Ara la fo ka diɲɛ kɛ mun ye hali ni Ara ye Layi ni muso minɛ a b'a fɔ ko Layi terimuso de don. Diɲɛ na a t'a fɔ ko Layi bɛ kulonkɛ kɛ bilen jamais. Ala de filɛ ka ne ka kiri tigɛ koyi. Kana dabila dɛ. Jinɛ tɛ dɛ i bɛ san pɛrɛnnen yira Ara la ni Zeyina. A m'a fɔ ko cɛko de yan. A bɛ nin Zeyina ta lakali. I kɛ pewu Dagawuli a bila i kunna ka ban k'o kɛlen don ka ban yɛrɛ. N t'a ka cɛ fɛ wa n m'a utiliser fɛnɛ. N n'o de k'a la. Nka min jɔrɔ bɛ ne la sisan Layi ka ko jɔrɔ de bɛ ne la. Layi dun bɛ Ara fɛ. O tuma na Layi bɛna kɛ cogo di sisan nɔ? Bon n fɛnɛ wagati n d'ale ma. N ko n'an bɛnna na dɔrɔn o y'a bannen ye. I b'a dɔn non seulement que ne bɛ fɛ dɔrɔn dennin ka cɛnin yɛrɛ de valeur dɔn quoi a banna. Sinon fosi walayi. N y'a faamuya. Nka i kana to a ka kɛ wagati jan ye dɛ. Sinon Ara ta in a da kan. I b'a dɔn kɛ a bɛɛ bɛ dépend Ara yɛrɛ de la. N'a ye ko in donni jigin kuma o kuma ne fɛnɛ b'a bila. Mais n'a continuer n'a ye ayiwa an bɛ taga n'a ye de sa. Go. Ouais, Jazou. Musokɔrɔba yɛrɛ ko k'i fɔla n kɔ o don na o y'a sɔrɔ n tun taara baarayɔrɔ la. Ouais, effectivement, à quel temps? Tu es pas dans le Jalane ya? Ouais. I b'a dɔn sisan n bɛ manivuriya de la. N ma ɲi sisan dɛ. Cɛ o ye initiative dumanba de ye walayi. A bɛ kɛ cogo di se de bɛ ɲa. N ka cɛ n tɛna kelen f'i ye. Jamana in sisalama ko ma nɔgɔ dɛ. Walayi jamana in ma nɔgɔ sisan dɛ. Il faut ne ye baara ɲini n sen k'a ɲini n bolo ka don womisɛnnin bɛɛ kɔnɔ walahi n ma se ka baara sɔrɔ. N nana mun faamuya la ja baara tɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ ni relation t'i la. O kɛlen dɔrɔn cɛ n ye ɲɛkile manivuriya ma cɛ.
Canga cɛ jɔ de koyi jamana in baarako yɛrɛ de ma nɔgɔ n'a fɔra k'u bɛ baara k'i diplôme sɔrɔ ka to munumunu de i tɛ baara sɔrɔ han tant que relation t'i la jamana in kɔnɔ yɛrɛ position yɛrɛ de tɛ yen n ka cɛ a fɔ tuguni dɛ mais k'an to nin cogo la e yɛrɛ b'a dɔn jamana tɛ se ka jɔ ne fana b'a dɔn jamana tɛ se ka jɔ nin cogo la jamana bɛ jɔ nin cogo la ni cogo di jamana kɔni tɛ se ka jɔ nin kan kan ko sisan ko bɛ cogo min na hali n'i taara k'i bɛ taa bo de kɛ dɔ ka ɲɛgɛn kɔnɔ walahi n'i ma farati a b'i ɲininka ko jɔn de y'i bila ka na cɛ o kuma ye tiɲɛ ye dɛ a relation ko in jɛlen don baara ye sa i b'a dɔn ni différence ba de ye an ni tubabuw cɛ quoi c'est à dire i bɛ se baara min na u t'i bila yen fiyewu tant que relation dɔ de t'i la u bɛ préférer ka t'u cousin ou bien u cousine ou bien i b'a dɔn min yɛrɛ bɛ digi ne la dɔ de bɛ taa n'a ka go ye diyagoya k'o imposer fo a ka don i ka baarayɔrɔ la k'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ niveau foyi t'a la niveau zéro mais jamana bɛ se ka taa ɲɛ nin kan kan cogo di cɛw ka gɛlɛn non n'u m'a lajɛ ka yɛlɛma don ko in na de cɛ nin ma ɲi dɛ a ma nɔgɔ e Ivo yɛrɛ min filɛ n'a fɔra e ye kalan kɛ e ka diplôme dalen bɛ e bolo so halisa e de bɛ yala yala la carré kɔnɔ ouvrier ɲiniw na k'o kɛ e yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ cɛ ka kuma ye tiɲɛ dɛ i b'a dɔn han n ko diplôme bɛna ɲini ka kɛ rideau de ye so kɔnɔ quoi diplôme bɛ ta ka bila position foyi tɛ sɔrɔ han e ko Ivo so parna wallahi ne kɔni bɛ min dɔn n'a ma changer a ma ɲi dɛ an tɛ ku tubabuw la fo k'an sa an bɛ kun la cogo di i b'a dɔn tubabuw fɛ yan han c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut mais an fɛ yan nɔ c'est tout le contraire directement ko jamana tɔgɔ de kɛra jeune diplômé ye a jamu kɛra sans emploi ye donc non jeune diplômé ou bien prénom de to ye sa ay non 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 tɔgɔ de kɛra jeune diplômé ye voilà jamu kɛra sans emploi donc non sans emploi prénom jeune diplômé donc jeune diplômé sans emploi voilà ah ouais ni tɔgɔ kura ye en tout cas min kɔni bɛ yen dɔrɔn ka cɛ i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ o kɛ quoi pour que i ka denbaya kana malo i b'i dahirimɛ sɔrɔ ko la o kɛ n ka cɛ ye yɔrɔ kelen fɔ cɛ b'a dɔn kuma ye tiɲɛ ye dɛ muso ɲuman ni denmuso ɲuman b'i fɛ yen walahi i denkɛ kɔrɔbalenw i denmuso fitininw i ka kabila bɛɛ bɛ se ka baara sɔrɔ a sababuya la cɛ ka cɛ o kɔrɔ ye ko denmuso kelen ɲuman kɔni o y'o kɛlen damadingɛ ye i bolo ayi dɛ damadingɛ tɛ dɛ jamadingɛ yɛrɛ non mais i b'a dɔn fɛn problème dɔ bɛ yan bien vrai que baara yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ han baara kelen min yɛrɛ to la min ye tenni yɛrɛ de ye o yɛrɛ sɔrɔli ye non kabako don t'i ci la o yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ tuguni yɛrɛ o fana kɛra relation de ye tuguni ko in filɛ de ne ko an bɛ nin bɛɛ la o solution yɛrɛ kelen jumɛn de bɛ nin ko in na solution kelen min b'a la an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw n'u m'a lajɛ ka segin o kɔ a ma nɔgɔ dɛ u k'a lajɛ u ka segin kɔ min bɛ se min na u k'o d'o ma a banna o dɔrɔn de y'a solution ye sinon relation ko in m'a fɔ a ma ɲi dɛ maa b'an curu cɛ nin minɛ i ka nin min fɔlɔ cɛ ka n da kan cɛ n ka cɛ cɛ a cogo di non nin y'a dan ye i jɔ n ka dɔ wɛrɛ fara kan cɛ yɛrɛ i bɛ se te sama cogo la dɛ ko in bɛɛ t'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye koyi an yɛrɛ nɔ b'a la cogo di tan n'a fɔra ko an ka taa sugandili kɛ an bɛ mɔgɔ sugandi min c'est à dire min yɛrɛ ka d'an ye c'est à dire an t'u choisi min ka d'an ye dɛ c'est à dire an b'u bolofɛn de nɔfɛ bon ni mɔgɔ min y'a bolofɛn d'i ma e taar'o choisi bon ne ye min k'i la bon vraiment o y'an yɛrɛ nɔ ye sa dɛ n ka cɛ nin yɔrɔnin fana ka fɔ i ye min fɔ nin fana ye tiɲɛ ye dɛ n'a fɔra élection bɛ yen ko an ka taa sugandili kɛ an bɛ taa sugandili kɛ ka dɔw yɛrɛ bɛ taa 400 kama voilà u bɛ taa sugandili kɛ an bɛ tila ka na an sigi tuguni ko baara tɛ ka sɔrɔ baara bɛ sɔrɔ o kan kan cogo di o tɛ k'i ka jamana feere 400 yan ne ma baara sɔrɔ i bɛna i kungo fɔ jɔn ye sisan o tɛ k'i ka jamana feere 400 yan wala y'a fɔ tuguni cɛ ko dɔw yɛrɛ bɛ taa voter u tɛ voter ko nin ye ladiri ye dɛ nin ye mɔgɔ ladiri ye o tɛ dɛ u bɛ taa voter karisa ko a bɛ dagaw san ka d'an ma
a bɛ an ka tɔn c'est à dire que baramaw quoi o yɛrɛ t'a la kojugu yɛrɛ 400 o ye premier heure ninnu de ye quoi ni dernière minute sera ayiwa wari fana ka ca ni 400 ye papa sigei dɔw bɛ taa ɲɛ yɛrɛ sɔrɔ joli de wala la dernière minute la kuma dɔw la dɔw yɛrɛ ta bɛ taa fo 2000 la dɔw b'u ka vote bila k'o bɛɛ kɔnɔ adamaden sɔngɔ 2000 bon o bɛɛ bɛ kɛ sisan o tigi bɛ tila ka na sigi président la o b'an sago kɛ cogo di an bɛ tila ka na anw jɔ ko baara ma sɔrɔ solution t'o la donc an bɛ baga jamana ɲɛmɔgɔw ma kuma dɔw la a dɔ b'anw yɛrɛ la i ka nin kuma ye tiɲɛ ye koyi i b'a dɔn anw yɛrɛ de kan ka changer quoi n'i y'a mɛn ko jamana marabaga kɔmɔgɔw de b'u la bon an kɔmɔgɔw an ka ca ka tɛmɛ hali jamana marabagaw kan mais an bɛ se k'a to cogo di u bɛ taa sago kan na tan de don normal la anw de kan ka jamana ɲɛmɔgɔw diriger voilà olu b'anw diriger dɛ mais anw fana de kan k'olu diriger an kɔni se ye min ye k'an hakilinata fɔ jamana marako la an bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ on n'a pas le choix hein? I ma sinon e filɛ e Ivo ne mago bɛ baara la ne mago bɛ baara la setan an b'a kɛ cogo di cɛ dɔ wɛrɛ di yan ko mɛ na sogo di ma o fana b'a jɛ ouais an tɛ kɔrɔ petit ko dɔ bɛ ka kɛ sigida in na yan n b'a dɔn i bɛ dɔ kalama la ne tɛ foyi dɔn sigida in ko la yan ne yɛrɛ ni bɔli cɛ fɛn o fɛn ye semaine 2 a b'a bɔ dɔgɔ ni su y'a doga kobaga la walahi a nɔgɔlen bɛ taa lahara jipe dalajan tɛ na koyi parce que o don o la fɛrɛba de taara jeune nin ka maa la wa n m'a dɔn ani e jɛmankan de don n m'a dɔn fɛrɛba tɛ ko fosi kɛ ni e t'a kalama donc dalajan tɛ na a ɲɛfɔ n ɲɛnɛ a bɛɛ ni mamadu cɛ ne ni fɛrɛba cɛ n t'a waati dɔn ne yɛrɛ ni fɛrɛba tɛ ɲɛ ko la yɛrɛ kuma tɛ k'a fɔ ko fɛrɛba sera ka muso dɔ la ko ne b'o kalama aw mana kɛ diɲɛ na fɛn fɛn ne b'aw dɔn ka tɛmɛ sigida maa bɛɛ lajɛlen kan ni aw kɛra dikite ye walayi ne bɛ zoro fo cogo dɔn jipe mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'i ka grand maître bolo da yɔrɔ mɔgɔ bɛ se k'i ɲɛsin i ka grand maître muso ma cogo di bon a bɛ kɛ a ne t'o kɛ parce que n'i tɛ wara dɔn i b'a ta a kun ma i b'a dɔn fɛrɛba cɛ filɛ batari 2 ma tɛmɛ a kan walayi ale de bɛ nin ko sugu ninnu kɛ ne yɛrɛ ni fɛrɛba man di yɛrɛ mais i hakili la tigɛ n bɛ taa fɛrɛba sama n bɛ n'a d'i ma walayi a bɛ kɛ yɔrɔ min ne b'a yɔrɔ dɔn petit musoko tɛ yan a bɛɛ na ala cɛ ne b'a ba ci ka bɔ aw kɔnɔ jipe ne tɛ sa e y'o fɛrɛbaw aw fila bɛɛ de kelen ne bolo donc min bɛ sisan i bɛ fɛɛrɛ de kɛ i y'a fɔ cogo min na i k'a bɔ a sira fɛ n ye kuma bɛɛ fɔ fɛrɛba ɲɛna mais musoko fa yɛrɛ de bɛ cɛnin na quoi diɲɛ don o don n bɛ ka kuma ne ye karisa dɔ bɔ musoko la a bɛna ka gɛrɛgɛrɛ fu yɛlɛn kan nka jipe walayi bilayi fɛrɛba bɛ nimisa nin tilennin na e yɛrɛ ta a bɛ nimisa quoi n'i ye fɛn bilenman ye suruku kɔ dibi la n'a den tɛ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'o tɛ ba ye fo k'a bila hakili la de aw mana kɛ fɛn fɛn ne de don wa aw tɛ ko fosi kɛ sigida in na ko ne t'a kalama donc ne y'a bila yɔrɔ min na a tɛ bɔ yen à partir d'aujourd'hui fɛrɛba ɲɛnɛma minɛ ka taa n'a ye ko n mago b'a la parce que ko in tora ka se degré min ma n bɛ n kale n'a ma to aw fila la n kɔni bɛ dɔ kɛ handicapé kɔni fɛrɛba de bɛ ka ye bon aw b'aw fila de bolo aw mana bɛn a la cogo o cogo ne kɔni tilara n ka kuma na ale de ma taga ka ko kɛ wa a bɛna ka gɛrɛgɛrɛ fu ta k'a yɛlɛ mɔgɔw kan i ɲɛ bɛ ɲɛ kɔni na i ɲɛ bɛ ɲɛ kɔni na
a filɛ ka ɲɛ dɛ i yɛrɛ kan k'o dɔ faamuya n'i yɛrɛ ye. n bɛ se ka taa wa n'a ye ja si yɔrɔnin na vraiment